L'Amérique masaya so kono tonsigi président Donald Trump ni Ukraine jamana kuntigi Volodymyr Zelensky ni ɲɔgɔn cɛla la ne a kɛnɛsigi tun kɛra yaasa ka bɛn sɔrɔ min bɛ na l'Amérique jamana yamaruya ka hakɛw sɔrɔ Ukraine ka dugujukɔrɔ sɔrɔmafɛnw kan labana mankan ani bɛnbaliya la ɲɛmɔgɔ fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛla la sabila président Trump ye bagabagaliw bila Zelensky kan ka dayira la k'a fɔ a ka sɔn bɛnkan ma walima olu bɛ u da bɔ a la a ka laseliw la minnu carila réseaux sociaux kunnafoni siraw fɛ ka kɛɲɛ ni a tɔnsigi ye président Trump ye a yira k'a fɔ awa ko bɛnkan kuma tɛ kunnafoniw kɔnɔ bilen ne ye a jatew minɛ k'a fɔ ko président Zelensky labɛnnen tɛ bɛn sɔrɔliw kama fɔlɔ ne l'Amérique da b'a la sabila a bɛ a ɲɛna k'a fɔ ko a bɛna se ka tɔnɔbɔ kɛ ni anw da b'a la Trump ka sɛbɛnninw na a ka bɔlɔlɔ siraw fɛ a ye lagosiliba de bila l'Amérique ka masayaso bureau ovale kɔnɔna na a bɛ se ka kɔsegin kɛ ka na n'a labɛnna waati min na bɛn kama ni kumaɲɔgɔnya gɛlɛn ninnu min waliyara l'Amérique ani Ukraine kunnafoni sɛnsɛra caman ɲɛna masayaso bureau ovale kɔnɔna na yɛlɛmara ka u kɛ yɛrɛlafasali kɛnɛw ye miniti 40 kɔnɔna la waati min na Zelensky ye bolo ɲɛsini ni kofɔli kɛ Rusila ma k'a bina Crimée kan san 2014 waati la o kuma fɔlen yɔrɔ min na l'Amérique jamana kuntigi dankan J.D. Vance ma makɔnɔli kɛ a ye Zelensky lagosi ne a jalakiliw ye k'a fɔ k'a bɛ ka kumaw yɛlɛma k'a bila propagande kɔnɔ ne hakili la nin ye bonyalagosiba ye i fɛ ka na an ka masayaso kɔnɔ ne ka na nin kumafasɔnw fɔ l'Amérique kunnafonidilaw ɲɛna Vance k'a fɔla Zelensky ye Vance ni Trump fila bɛɛ lajɛlen ye Ukraine jamana ɲɛma in jalaki ne a fɔli ye k'a ma l'Amérique waleɲuman dɔn a ka dɛmɛw laseliw la a ka jamana ma fosi kun tɛ i bolo nin waati in na Trump ka laseliw la ne a ka na wuliliw ye Zelensky kan min fɛnɛ ma sɔn ka i makun kɔseginna a b'a la ka i yɛrɛ lafasa aw bɛ ka tulonkɛ kɛ ni mɔgɔ miliyɔn ba yirika ka baloliw ye wa aw bɛ kan ka tulon de fɛnɛ kɛ ni 3e guerre mondiale wuliliw ye Zelensky kɔni y'a ka minɛnw cɛ ka bɔ masayaso kɔnɔna na joona ka tɛmɛ a bolodalenw kan fɛn min ye kunnafoni sɛnsɛ kɛnɛ min a ma ye u kɔnɔna la